ni boulot ka au conseil ka la ele mais ka non ni au conseil mamouré non au conseil tondé islamé dimbe au conseil tondé o be tout na kuna fo dilo fo ka sarabi bi de dante beta o be tout sigi ko be kuma nyafo mais de pas daminer ni kun kona kan nyafo journaliste ko haké mu ya kana dangari ko ka barala donc ce qui veut dire que ben la tour sur ou yere massa comprendre de presse on va mettre la forme on baisse les menus dono woleli o yana ala ka dona tige on baisse les dono woleli parce que ko inkera psychologiquement yere ba bli kuna ibi se ka ta à tout moment quoi ala kana la tige tout ça ko boro la ka ban ko bora i wara ko te bo ko te bli i ko ni bi sigi de ça ka ala ma kono na ala ko ke to commencer par ça depuis 2 minutes mo mais ali télé ni arjo tu ku nga kuma na ibta radio la radio est organe de presse dit érigé par les textes ibta kuma radio lo beta ka to bla bololoka radio ti te we akara en vrai wo akara mo non c'est pas aujourd'hui en temps c'est comme ça comment non c'est trop tard akuma nga damne nindi akuma nga damne nindi ko da ke bi ne ko ko ma do akuma nga damne nindi sharia ko nga re nyefo kare ka la inu nyefo kare kan nafa nyefo ne ka la inu kunye nindi mais ko nga damne nindi mais ça to gara sa mo ga briefing ni ka dawere ka ambe do okay ala ka beni sababa be aywa bu ameta nyefe o temene ko fe ngale ka fo gelaya ko ngu duna mali ni Algérie te diplomatie ta sira fe bela jelen ko ka la sigi de wolo ko pour consultation mais anya ye Algérie ale fola ka la sigi de bla tukuli kana anga ba mali wa konna la ale baradamne bi aya kuna fina soro ko famille mali la sigi de kale fina sigi na kata Algérie ka fina baraw damne yala bu e crise adam na todi ali fo kana si alawama ibse kam fo malien do mali kono ani mali kenema do be ga fo ko ni Abdoulaye Diabu kay victoire wara fina ta diplomatie kan tuni après France contre ni koni ta temene ko Afrique ya ka be ka imposer yala ko confirmer wa mais mali point foueti ala ma barka domina que ce soit la présidence, que ce soit la primature, que ce soit la diplomatie, on a donné une leçon meilleure à tous les Africains. Bibi na Mali ni Algérie ga segini nyogama. Algérie a compris qui est Mali. Mali est joint, Mali est mundi. D'où vient ce pays? Non, il y a une leçon de dama. Contrairement à ce débat la plateau semble qu'il dit non, Algérie maïndé, Algérie français de Kilini, Anga blanc qu'on a même français là. Diplomatique pas une rupture. Aussitôt, et Qatar boula kana intervention ke Mouna parce qu'elle a bloqué fla perdre la kaba. Qatar. Mali et Guéla fait personne, c'est Qatar qui donne le moyen à l'Algérie avec et la Mauritanie. On est au Qatar nana sigafo ni Jona. Et le Mali a été clair. Algérie était c'est normalement abada ni Algérie bi aller djougou là-do. Mali était son. Et Qatar était obligé de venir blaro de yini mogonna. Na tout dit Mali ma itanu yorore. Et on t'a banné. Qatar s'est engagé. Algérie Mali ka pétrole là-bas mounou chien. Tous les contrats le pétrole fait boire illégalement, il va rembourser. Abasara. Non, go barka de be ana alati ça fait quoi? Anye barka ni sur le wati là c'est Qatar de jouera quand la fois Algérie rapidement Segikana parce que m'a bu kuna ni Mali fora nyongo dro yanga o ya bané peu. Tout le monde kera. Il faut désarmer ces gens. Ici il va me ça quoi encore automati. Non, c'est fini. Il va mettre ça ko ali ou algabasi kutara Maroc ni dougoura ni fin là. Non, on va voir des Algérie bro. À chaque extraction de pétrole, à chaque pétrole exploité, ou même 20% de vertus dessus. On me recule le Niger attaqué, on me recule le Burkina attaqué. C'est pour cela l'Algérie n'est jamais contente de l'AIS. L'Algérie sont à bas AIS comment? Parce que AIS est une menace contre l'Algérie. L'Algérie vit de la fraude, elle vit du vol. L'Algérie vit de solide là. Donc, l'État Dougou, ça va y faire un l'Algérie Sarana. Il a tout fait pour garder la bonne relation avec le Niger. Car, excusez. Tu sais que c'est Qatar est tieni min do Mali kou. A tu sais kalakali. Wani Islam Dougou de Qatar. Ni Islam Dougou de Kabara etan. Wol fait non fait bo fa ga doula kana wol guerre financier avec na fa mais le pétrole mbo c'est trop ou le gaz mbo c'est trop ko ça na y engagé ka fo ka ba sara non ba sara ay engagement pas chama état donc e khoro kuma bana Mali fela ira kayira ka fo
fɛn min maliyɛnw dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma ye ni gɛlɛya min bɛ yen o bɛ fo yen Algérie k'i da bɔ fɛn kuma in na hali n'a sɔrɔ ONU bɔra kɔsa in na k'a fɔ ko ouais k'ale b'a dɔn k'a fɔ ko accord de bɛ laban o bɛɛ ye Qatar ni Algérie ni France ka influence de o banna ka ban o pewu o banna ka ban donc aujourd'hui Qatar de tun bɛ jouer la wa n'i y'a mɛn Algérie ka farin Algérie dɔ ta Qatar de b'a kɔ wariko la Qatar de bɛ nafolo d'a ma Qatar de b'a appuyer wa Qatar kelen ko k'u ye baara min kɛ kɔsa in na u ye sonyali min kɛ kɔsa in na ale b'a sara entre le Mali et la Mauritanie ani Algérie ni Mauritanie frontière cɛ ani Mali ni Mauritanie tawde ni frontière tɛ Mali ni Mauritanie frontière tɛ fɛn min ye gaz ni pétrole ni baara minnu kɛra ye donc maintenant sonyali minnu kɛra ye k'a b'a sara donc n'a b'a k'a b'a sara alhamdoulilah a banna kuma wulila o kan donc Algérie ka ambassadeur bila ka na ambassadeur bilalen ka na nafa fana ye mun ye tugun n'a ni mɔgɔ ambassadeur taara pour consultation a nafa fɔlɔ ye mun ye bɛɛ de b'i fɛla f'i ka ambassadeur ye Mali y'a fɛla fɔ accord ko kuma mɔgɔ tɛ da don Mali kuma la Mali ka souveraineté tɛ discuter Mali ka nin tɛ discuter l'ambassadeur d'Algérie a dit qu'il a compris donc a y'a ɲɛfɔ ka président ye ten Mali ko ka tɛ nin fɛ ka tɛ nin fɛ ka tɛ nin fɛ i tɛ se ka Mali jugu la dɔn k'i bɛ sigi Mali kama kunna soit nin tɛ bɛ mɔgɔ minnu kɔ ils s'inscrivent dans la République n'u sɔnna k'u ye maliyɛn ye y a pas de problème u ka segin ka na kuma bila l'o kan an seginna ka na nɔ la. Ok bon an b'a ɲininka k'a fɔ ko Qatar ka médiation ko confirmé don. Qatar ka médiation confirmé don wa Qatar ka sonyali a n'a ka communauté i b'a dɔn tiɲɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi sinon Qatar kan ka poursuivre c'est confirmé. Ok an y'a mɛn fana tuguni k'a fɔ ko Israël kelen fana k'o bɛ Maroc de fana kɔ. O de bɛ Maroc fana kɔ à travers l'OTAN galon kelen t'o la c'est la raison pour laquelle u kɛlen ka Sahel perdre sisan u yɛrɛ sɔnna ma k'u ye Sahel perdre ka ban les Américains demandent que u bɛ fɛ ka t'u ka base de drones les bases de drones u bɛ fɛ k'u installer san dans les pays côtiers parce que Américains mago bɛ san u bɛ fɛ ka ala ma tiɲɛ bange CEDEAO bɛ tila ka na malo anw ye yan don min na Mali ni Burkina b'a fɔ k'u sen don terrorisme bolo donc mara mɔgɔ si ma kuma mais bi terrorisme ka taa yɔrɔ min na ça c'est dans les pays côtiers dans le golfe de Guinée plutôt u ka terrorisme bila ka taa yen de parce que Américains bɛ ka drone min installer drone ka baara tɛ foyi ye ka information ta k'a di terroristes ma non c'est fini parce que Sahel kɔnɔ il y a plus de leader Amadou Koufa ko ye nkalon ye Yaya Galge ko ye nkalon ye donc a bɛɛ nkalon ye mais maintenant jumɛn de ye tiɲɛ ye u bɛna taa mɔgɔ wɛrɛw de dilan san donc ka taa drone jɔ ka communication ta san ka information di terroristes ma ka taa attaque kɛ Benin ni Togo ni fɛn ninnu kɔnɔna la san ka yɛlɛ ka taa donc a banna ka ban u t'a dabila o tubabu tɛ se ka balo ni terrorisme tɛ tubabu tɛ se ka bi k'a baara parce que tubabu b'a dɔn k'a fɔ ni kungo t'i da la ale b'i bisi k'i don a ɲɛnada de fɛ donc f'a ka don i ka ni kɛlɛ dɔ ye kɛlɛ in bɛɛ ye tubabu de nɔ ye tubabu de nɔ don donc bi Américains bɛ fɛ ka t'u ka base de drone avec la complicité de la CEDEAO dɔ wɛrɛ foyi tɛ c'est pour menacer Assimi Ibrahim ani ni Tchani drone ninnu tɛ taa dɔ wɛrɛ foyi kɛ terroristes ka se ka don pays de côtier kɔnɔ et pays de golfe kɔnɔna la donc maintenant u bɛ sɔrɔ ka u tora ka attaque kɛ fan wɛrɛw fɛ c'est tout. Ayiwa Boubou donc nin wagati in na kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i a fɔ ka Mali kɔni ni Algérie cɛ in Algérie u ye leçon faamuya. U ye leçon faamuya Algérie leçon faamuya. An ka sigi ka kuma bɛna kɛ i n'a fɔ président la ye cogoya min na u bɛ se ka kɛ lafiya ni hakilisigi kɔnɔna la. Ayi mɔgɔ bɛ se k'o bisigi. Ok Boubou an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ coup d'état kɛlen Niger général Tchani a tun ye Bazoum n'a ka famille bɛɛ lajɛlen minɛ k'u bila a bolokɔrɔ dɔw yɛrɛ ko k'u tora sunɔgɔ la k'a taara da sɔgɔ da la kuma caman fɔra an y'a ye k'a denkɛ ko a y'a libéré ka bila ka taga Togokaw fɛ k'o taara sigi la maa caman ko est ce que nin ko in ma kɛ erreur ye wa ko est ce que k'u tɛ ka piéger ko ka Bazoum ka mɔgɔw libéré non fo mɔgɔ ka sabali ko dɔw fana bɛ yen dan de b'o la Bazoum denkɛ taara Togo bɛɛ y'a dɔn Togo ninnu ye Faransi ka pions de bɛɛ b'a dɔn fɛn minnu b'a kɔfɛ tɛ se ka an ka yɛrɛ labɛn dɔrɔn quoi piège o piège tan o an ka yɛrɛ labɛn n'an yɛrɛ labɛn foyi tɛ s'an na quoi c'est vrai an kana fɛn bɛɛ miiri k'a fɔ mɔgɔ jugu dɔw bɛ yen i bɛ ko bɛ yɔrɔ jan fɛ jugu dɔw bɛ mɔgɔ senkɔrɔ de donc denkɛ in ka bilali moi je ne suis pas contre a taara dugu min na fana ne b'a dɔn fana a bɛ taa yen dɛ ni Togo ta a bɛ taa min Togo ninnu de bɛ nin bɛɛ kɔfɛ donc o tɛ koba ye an kana o kɛ koba ye mais an ka continuer k'an labɛn an ka contrat parce que jamana saba in bɛɛ feerela Mali Burkina Niger bɛɛ kun feerelen don a bɛɛ kun feerelen don tubabuw ma contrat signé de telle sorte que dugu ninnu tɛ se ka b'u yɛrɛ la bilen fo ka contrat annulé o de y'a kɛ depuis transition ninnu daminɛ la u bɛ contrat annulé de la u t'a contrat yɛrɛ signé u bɛ contrat non kabini transition ninnu bɛ contrat annulé de la parce que a jamana bɛɛ kun feerela tubabuw ma à travers les présidents démocratiquement élus président minnu sigira démocratiquement élus u ye dugu saba in bɛɛ feere Mali Burkina Niger a bɛɛ feerelen don tubabuw ma contrat foyi tɛ yen min tɛ jamana sen siri k'a bolo siri k'a kan siri k'a di nanzaraw ma
donc bi an b'o gɛlɛya de kɔnɔ o de y'a kɛ nin transition président saba ninnu ka contrat de annulé ka jamana ka hɔrɔnya la segin a yɛrɛ ma ka jamana ka danbe la segin a yɛrɛ ma bon an bɛ continuer o contrat kow de fɛ voilà. ayiwa bubu an bɛ taa faransi an y'a ye k'a fɔ Emmanuel Macron ko a y'a ka premier ministre kɔrɔlen k'o bila k'a ye min ta sisan dɔw bɛ k'a fɔ ko nin ye le plus jeune ye faransi n'i y'a histoire ta k'a lajɛ ko nin premier ministre ko nin n'a bɛɛ la dɔgɔnin dɔw ko est ce que nin mana de pour que ka se ka négociation o latɛmɛ ani dugu saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Mali ale ni Niger ni Burkina Faso la ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko gouvernement tun bɛ yen fɔlɔ la ko o ye échoué ko nin ka mission bɛna kɛ ka relation rétablie entre la France et les pays du Sahel. Non, les relations, il y a une conjoncture qui doit frapper la France, surtout courant cette année, l'année 2024. France bina gɛlɛya caman y'a ɲɛ la parce que France tun bɛ baara kɛ ni matière première mun ye o bɛ bɔ dugu minnu na olu si ni France ɲɔgɔn sara bilen Niger Mali Burkina France ka matière première caman bɛ bɔ o dugu damadɔ de donc et puis o dugu damadɔ fɛnɛ de fɛnɛ bɛ yen to o de tun bɛ France la yɛlɛ ka France économie yɛrɛ fɛnɛ booster wa ne jateminɛ kɛ CFA dugu la olu de bɛ yala dugu ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɛlen bɛ ka CFA yɛrɛ ka circulation assurer bien que Côte d'Ivoire de ka masse monétaire ka bon CFA la ni bɛɛ mais Mali ni Burkina ni Niger de la consommation ka bon kosɛbɛ olu de bɛ yala ka wari ninnu ka fluidité k'o assurer donc n'i ye jateminɛ kɛ o hakilina kan i bɛna k'a fɔ ni o dugu banna France la France yɛrɛ ka économie bɛ danger ba de la et puis France mago bɛ financement caman na sur le marché financier France mago bɛ moyen caman na sur le marché financier o tɛ sɔrɔ abada bi diɲɛ bɛ gɔrijɛniw de bolo diɲɛ bɛ homosexuels de bolo donc France gouvernement yɛrɛ fila depuis le bord ka gouvernement falen wayi donc France bɛ yɔrɔ min na ko bi France mago bɛ bi gɔrijɛniw de ka se k'a financer o de y'a to France nana ni gɔrijɛni nin ye ka na n'a ye n'o ye Stéphane Gabriel Attal ye o Gabriel Attal min filɛ nin ye bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ il est né en 1989 c'est l'un des c'est le plus jeune premier ministre même de l'histoire même si on peut se permettre mais n'i ye jateminɛ kɛ a yɛrɛ ni muso kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɛra muso kelen a ka diɲɛnatigɛ a ka kanu yɛrɛ k'a ka diɲɛnatigɛ la a ka o mɔgɔ la mɔgɔ kelen o de ye français ka dɔnkilidala bɛɛ u b'a fɔ min ma ko Georges Jonathan a n'o de kɛra ɲɔgɔn fɛ maintenant c'est en 2017 officiellement ani jɔn furula ɲɔgɔn ma o de ye européen ka député dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko Stéphane Séjourné a n'o de bɛ ɲɔgɔn fɛ furu papier yɛrɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ non a n'o de bɛ ɲɔgɔn fɛ donc o de muso don donc n'i ye jateminɛ kɛ Macron fana na mɔgɔw bɛ siga k'a fɔ n'a sɔrɔ Macron fana muso tɛ mais olu bɛɛ ye kuma wɛrɛ a nakun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka homosexuels la convaincre u ka wari ɲini ka di France ma France bɛ yɔrɔ min na France tɛ se a yɛrɛ kɔrɔ bilen France kɔni bɛna balo gɔrijɛni wari de fɛn de la c'est pour cela nin bɛɛ bɛ Mali ka nin bɛɛ bɛ farafinna ka taa ɲɛ ko fɔ quoi parce que plus France bɛ mɔgɔ hakili dɔgɔman bila ɲɛfɛ a bɛ farafinna n'a yɛlɛ sanfɛ parce que i b'a dɔn ko niveau tɛ ninnu na quoi bon sisan niveau kun bɛ se ka kɛ musokɔrɔba in na n'o ye le bord nin filɛ nin ye ale expérience b'a la ale kalannen don a bɛ ko dɔn a bɛ fɛn caman dɔn ni mun filɛ nin ye hali ni kalannen don expérience t'a la parce que a bolo donna baara la a ma mɛn mais nin ka baara tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka taa wari minɛ ka na n'a ye wari minɛ ka na i bɛ se ka i ka wari labaara o cogo de don donc n'i ye sommet France Afrique la sisan nin ye dɔ bɔlen a fanga la nin ye dɔ bɔlen a barika la parce que nin jeune premier ministre nin tɛ se ka France la taa yɔrɔ si ça veut dire nin tɛ France arrangé sira si fɛ a tɛ France arrangé sira si fɛ donc a ka nomination kɛra échec a kɛra échec dan de nin ka nomination kɛra échec dan de ye France bolo donc nin tɛ se ka France se ka ɲɛta foyi sɔrɔ nin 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 ka baara tɛ dɔwɛrɛ foyi ye dɔrɔn ka gɔrijɛni duguw la convaincre ka tila ka taa gɔrijɛni wariw minɛ ka na di Macron ma ka se ka engagement dɔw respecter et puis juru ninnu sɔrɔli ka nɔgɔya donc bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ jamana minnu bɛ fɛ ka bɔ France bolo France ka mangoya tɔ de bɛna bonya diɲɛ ɲɛkɔrɔ parce que hali arabu dugu caman bɛ yen olu b'u yɛrɛ minɛ France la nin ka nomination na parce que ne ye le bord ka gouvernement lajɛ gɔrijɛni à peu près 12 homosexuels de tun b'o kɔnɔ bon avec celui-là a tɔ bɛna renforcer de parce que nin furulen don légalement député dɔ ma nin cɛ tɔgɔ ko Stéphane Séjourné cɛ ka cɛ furu an ye comme Centrafrique ko Russie de plus Centrafrique hali bi Centrafrique fanga bɛ ne y'a fanga b'a la Russie an y'a mɛn k'a fɔ mun kɔnɔ k'a fɔ ko Centrafrique ni Russie président n'o ye Vladimir Poutine ko Mali ko Centrafrique bɛ fɛ k'i ko de bɛ se ka fɔ ta États-Unis est-ce que kibaruya sɔrɔ o kuma non tiɲɛ la n ma kibaruya sɔrɔ la tɛ foyi dɔw la